Aw minnu sugulenmana ni waati in na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata juin kalo tile 16 san 2020 bakuruba la an bɛna kunnafoniya minnu walawala olu bɛ tali kɛ jamana politiko kibaruya kan nin waati in na ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigi ka kɛ ni jamana politikiko wulikajɔ ye nin waati in na an ka jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ye lasigili kɛ jamanadenw ye karidon juin kalo tile 14 san 2020 hakililajigila a y'a yira ko miiriya damadɔ k'olu talen bɛ a bolo walasa jamanadenw u bɛ se ka bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a ko wulikajɔ in kun k'a ye u ka kumaw faamu a ko ni ala sɔnna waleya min ni olu bolodalen bɛ ale bolo ko ni olu matarafara a ka ca ala fɛ ko bɛn ni kɛlɛ u bɛ sabati jamana kɔnɔ a ko a b'a ɲini an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ ni o ye Dr Bubu Sise ko ale ka lɔgɔli karamɔgɔ a k'u kumaɲɔgɔnya joona joona walasa u bɛ se ka bɛn kelen ma min ni o bɛ kɛ badabada kalan wuli ye an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a ko fana min ni o ye dɔgɔtɔrɔw olu ka baaraw siratigɛw ye a ko ni ala sɔnna ko kumaɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ni o ye u ka baara kɛyɔrɔw ka se fu u yɛrɛ ka baara cogoyaw ma fɛn fɛn ni u kan ka matarafa ni ka o don ba la ko o bɛɛ lajɛlen bɛna waleya a ko fana ko min ni o ye kalata laban minnu tɛmɛna ni o ye député kalatan ye a ko yɔrɔ dɔw la maaw funɛna ka da ka jaabi minnu bɔra ko o ma kɛ maaw ta ye a ko a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ minnu y'an ka sariyatigiw ye ko an k'a ɲini an ka da u la a ko ni ala sɔnna ko kumaɲɔgɔnyaw sen fɛ ko bɛn bɛna kɛ kelen kan walasa komi ni o kɛra filimako ye kalata tɛmɛnen na o segin kana kɛ o ko ninnu kan cogoya min na a ko fana min ni o bɛ tali kɛ an ka maa minnu bolila ka bɔ kɛlɛkɛ yɔrɔw la ni ka na u dagayɔrɔ bɛɛ falajɛ commune 6 kɔnɔna ma a ko waati tɛmɛnen na ala ma janya kosɛbɛ a ko gɛlɛya dɔw ye u sɔrɔ ko ni ala sɔnna ko a bɛna ko boloda min b'a to u bɛ se ka lafiya sɔrɔ fo u sigiyɔrɔw la a ko k'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ a ko basigi k'o ye an bɛɛ lajɛlen haminako ye a ko o basigi in fɛnɛ an ka finitigiw n'o ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye k'u bɛ segu n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ hali ni waati dɔw la an b'a ye gɛlɛya dɔw bɛ sɔrɔ u ka baaraw la a ko nka ko fɛn fɛn ni o bɛ ale bolo ni o y'ale semako ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ walasa an ka lakana tigilamɔgɔw u bɛ se ka waleya bɛɛ sɔrɔ walasa ka jamana lakana cogoya min na ka da adamadenya ani politiki gɛlɛya ko kan jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaaw olu ka tɔnw fo ka taa se minnu ni olu tɛ politiki tɔn na ni an b'u wele nanzarakan daɲɛ surunna ko société civile olu ye sabali ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ nin waati in na nisɔngoya jɛkulu ni ale bɛ wele nanzarakan daɲɛ surunna ko M5FRP olu ka wulikajɔ tɛmɛnen fo ka taa se wulikajɔ min ni o bolodalen bɛ juma nata ni ale bɛ bɛn juin kalo tile 19 san 2020 ma diinɛ ɲɛmɔgɔ jɛkulu olu ye a ɲini ko nin waati in na u b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko kumaɲɔgɔnya ko an ka o kɛ an taabolo ye min ni o ye mankanw ye ko nin waati in na k'u bɛ sabali ɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka jisuma kɛ i koliji la a ko jamanakuntigi u b'a ɲini a fɛ a ka kumaɲɔgɔnya ɲini maa ninnu fɛ walasa u bɛ se ka bɛn kelen kan ka d'a kan ko nin waati in na a ko jamana ale lajabalen don kosɛbɛ kabini san 2012 n'o ye san 2019 ye gɛlɛya minnu donna jamana kɔnɔ u ko hali an bɛ waati min na o kɔlɔlɔ dɔw bɛ sen na u ko ni ko wɛrɛ nana don o kɔ ko a bɛ gɛlɛya jamana ma kosɛbɛ u ko nin waati in na ko yɔrɔ caman bɛ jamana kɔnɔ minnu ni gɛlɛya bɛ olu baara kɛcogo la u ko kalanko bɛ o la mara cɛbɔli u ko o fana bɛ o la fo ka taa se kiiri tigɛcogo ma
ani fiɲɛbana min n'o kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ sisan ni o ye coronavirus ye fo ka taa se waati tɛmɛnen min kɛra an kɔrɔ ni o ye député kalata ye a ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya don jamanadenw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka fɛn o fɛn ni o bɛ se ka k'a fura ye ko o ye kuma ɲɔgɔnya ye olu bɛ a ɲini fan fila bɛɛ ma u k'u sigi ka kuma ka jamanadenw k'olu kɛ camancɛmaw ye ka d'a kan a mana gɛlɛya cogo cogo a kɔlɔlɔ o bɛ jamanadenw de kan o siratigɛ la u k'u b'a ɲini halisa bɛɛ ka i bolo da i dusu kan min ye nisɔngoya jɛkulu ye u k'u ka sɔn ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni jamanakuntigiw cɛ walasa mara bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Ndolantan tɔnba ni ale bɛ wele ko FIFA ale bɛ a ka laadalakulu sigi min kɛ kalo kalo ɲinan san 2020 ta o kulu sigi kɛra ni o ye juin ta ye an ka samata sɛgɛw olu bɛ jɔyɔrɔ 10 fɔlɔ kɔnɔ Afiriki jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoniya in sa an ye nin sɔrɔ min b'a yira ko jamana samata sɛgɛw ni o ye Mali ndolantannaw tɔgɔ ye ko olu ye jɔyɔrɔ 9nan fɔlɔ sɔrɔ min ni o ye Afiriki jɔyɔrɔw ye diɲɛ kɔnɔ sa u bɛ 56nan na Senegal jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ ale bolo Afiriki kulu kɔnɔ min ni o ye diɲɛ ta ye jɔyɔrɔ 20nan olu bɛ o kɔnɔ Tunisie ale ye jɔyɔrɔ 2nan tigi ye Afiriki diɲɛ na sa jɔyɔrɔ 27nan bɛ ale bolo Nigeria ale ye jɔyɔrɔ 3nan ye Afiriki kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ 31nan tigi don i b'a ye ko jɔyɔrɔ 10 fɔlɔ tigi Afiriki kɔnɔ o ye Algérie ale ye jɔyɔrɔ 4nan tigi ye Maroc o ye 5nan ye Ghana ale ye 6nan ye Egypte o ye 7 ye 8 sa Cameroun ni ale bɛ a yɛrɛ sɔrɔ yen min ni o ye Congo RDC ye olu bɛ 9nan tila u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ninnu ye jamana 10 fɔlɔ ye minnu ni jɔyɔrɔ 10 bɛ u bolo n'i y'a ta diɲɛ kɔnɔna la sa i b'a ye ko Belgique o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye France ye 2nan ye Angleterre ale ye 3nan ye Uruguay o ye 4nan ye Croatie ale ye 5nan ye Portugal sa ale bɛ 6nan jɔyɔrɔ la Espagne ye 7nan ye min Argentine ale ye 8nan ye Colombie sa ale bɛ maa 10 fɔlɔw kɔnɔna na min ni o ye ndolantan musow ye Mali jɔyɔrɔ 8nan bɛ ale bolo Afiriki kɔnɔna la diɲɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ 83nan don n'i y'a lajɛ i b'a ye ko Nigeria jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ ale bolo Afiriki kɔnɔna la a bɛ 38nan na diɲɛ kɔnɔ min n'o ye Cameroun ye ale bɛ jɔyɔrɔ 2nan na 51nan o b'ale bolo diɲɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ko diɲɛ yɛrɛ jatew la i b'a ye ko l'Amérique jamana o ye fɔlɔ ye Allemagne ye 2nan ye Faransi o ye 3nan ye ndolantan kulu kura ni o jaabiw bɛ bɔ ni Ala sɔnna olu kan ka bɔ ka bɛn juwe kalo tile 16 nata in ma. Ni ndolantan kibaruw bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la ka hakilina jigin ka fɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen waliyara Ala ni AMAP ani ANCD ka bolodi ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.